alsa alaka bedeme amin alaka sago kan amin alaka ke an yɛrɛ sago ye amin o ye duwawu bannen pe wallahi o de jimbe sui kori bashi ti ala kana bashi fuya jelimuso nyale temenai aye mali kunnafoni kanu malu yo ni wena ubu lamde anuka cameraman kwalin diu wario jida dinga jelimuso makala aye kame kene la ko bade ya kene masa kame kene la ko sini ya kene kame kene la ko artiste ya kene wario wada wudu wada jelimuso woyo ala kana bashi foi kana ame kuna yerefu ne fo le bitay a technicien be pefu merci on baraji mali kuna fodi tv ya wilaya nga wele lame on choni baraji same fodi la se mali kuna fodi tv kanumba ko ma kana dinare apa émission mandi do yele wati ana wa téléso mandi do mali kuna fodi tv restez toujours connectés sur YouTube yele massa vrai Dieu yoro obe merci wallahi fiage donc aya ti alors atiane il y a le coronavirus il faut faire attention c'est pas bon coronavirus ko ti donc bye bye